tama dɔ kɛra Union Soudanaise RDA n'o ye Modibo Keita n'a taama ɲɔgɔn ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ye min ye faso kuma bɔ. O ciden dɔw bɔra Bamako yan ka taa Gawo ka bɛn ni san 1961 ka taa Gawo kafobolo ɲɛmɔgɔ n'an ko ma ko gouverneur ka taa o sigi n'o ye Bakara Jalo ye. Mamadou Madera Keita ale kumana an y'o kumakanw latɛmɛ. Ale tilalen kɔ a ka kuma na, Bakara Jalo ale nana ka na kuma ta kɛnɛ kan Gawo ye. A ye fɛn min fɔ Faransikan na an bɛna an seko damajira kɛ ka o dalaminɛ Siminkan na ni o ye Bamanankan ye. Gawo 1961 o kɛnɛ kan ka baro in lase aw ma Bara Bokoum jagokɛla do Bamako yan. Badabada foli y'a ta ye. Monsieur le ministre, n balimakɛ minisiri, messieurs les membres de la délégation du bureau politique national, maa minnu bɛ yen balimakɛw la ko olu ye cidenw ye minnu bɔra parti ɲɛmɔgɔyaso la, Maliens et Maliennes de la région de Gao, Malika cɛman ani a musoman ka bɔ Gawo kafobolo kɔnɔna na n'o ye région ye. L'honneur me revient de prendre la parole bonya kɛra n ye ko n ka kuma ta kɛnɛ kan yan au nom des délégations des cercles de la région de Gao, cidenw olu tɔgɔla ciden minnu ni olu bɔra Gawo marabadaw n'o ye cerclew ye ani Gawo kafobolo olu kɔnɔna na olu tɔgɔla ko n ka kuma ta pour répondre aux paroles bien heureuses que le président de la délégation du bureau politique national vient de prononcer. walisa ka jaabili kɛ ka bɔ kɔrɔfɔw la, kɔrɔfɔ minnu ye kɔrɔfɔ sabatilen barikamaw ye. Parti ɲɛmɔgɔyasoba o cidenw ka ɲɛmɔgɔ o bɔra ka o kuma min fɔ. À l'occasion de mon installation comme gouverneur de cette région, ne ka sigili senfɛ ka kɛ nin kafobolo n'o ye région ye o ɲɛmɔgɔ ye n'o ye gouverneur ye. je suis à l'aise pour m'acquitter de cette tâche. Ne lafiyalen do ka nin baara in a kɛ k'a ɲɛ. Il n'aurait pas été sans délicatesse si je ne savais o baara min filɛw ye n'o ye baara nafama barikama girimanba ye na n bɛ o min dɔn. que tant de solennité et d'apparat ani k'a ye ko de don a bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna fɛn barikama de don. dépasser largement la personne du gouverneur que je représente. O bɛ tɛmɛ ka wasakɛ mɔgɔ kan ni o de ye ne ye k'a fɔ ko ne kɛra maraba ye gouverneur ye. Pour concerner plutôt l'institution des régions qui, comme tout le monde le sait, a tɛ ɲɛsin ne dɔrɔn ma nka a bɛ ɲɛsin nin kafobolo ni o ye région ye o ko la tɛgɛ d'a ma n'o ye institution ye o fanga bonda ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama. constate la politique de large décentralisation administrative. O bɛ ɲɛfɔli kɛ ka wasakɛ ka a ɲɛsin politiki sira kan, politiki sira min ni o bɛ forobaca o mara cɛbɔli kofɔ. À laquelle l'Union soudanaise et son gouvernement ont donné leur choix. O min kosɔn parti ɲɛmɔgɔyaso n'o o ye Union Soudanaise RDA ye olu ye u kumakan di ka o sira ta. Comme étant la seule pouvant convenir à un pays aussi vaste et aussi divers que le Mali. K'a ye k'a fɔ ko o de ye sira kelen pe de ye, sira kelen pe min bɛ se ka bɛn jamana ma, jamana min ni a ka bon wa ni a kɔnɔmɔgɔw ka ca i n'a fɔ Mali. Les responsables politiques, administratifs, les militaires qui ont la charge des cercles de cette région. ɲɛmɔgɔ minnu bɛ forobaca ta fan fɛ ani politikiko ta fan fɛ ani minnu fana bɛ sɔrɔdasiko ta fan fɛ ni olu ka baara bɛ ta ka a ɲɛsin ni marabadaw n'o ye cercle ye kafobolo ni o ye région ye olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Seront certainement parmi les premiers à apprécier cette importante innovation dans notre organisation étatique. Olu na kɛ siga tɛ a la mɔgɔ fɔlɔw ye minnu ni olu bɛna ka na u ka nimisi wasa jira ka a ɲɛsin ni yɛlɛmali kura in ma an ka jamana ka labɛn in kɔnɔna na. Pour la raison bien évidente que c'est ici, plus que partout ailleurs, qu'éclate. Ka a sababu kɛ dalu ye min n'o dalen bɛ kɛnɛ kan ka d'a kan yan kow bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na. Les raisons qui font que la décentralisation s'impose au Mali comme une nécessité. Sababuya minnu bɛ a to ko mara cɛbɔli wajibiyalen don Mali ma k'a jira k'a fɔ ko fɛn de don min ni kɛli ka kan. À laquelle on ne peut en toute objectivité que se plier. O min ɲɛkɔrɔ an tɛ se ka dɔ wɛrɛ fosi kɛ fo ka sɔn kɛ a ma k'a sira ta. Il est d'ailleurs caractéristique wa fɛn dɔ yɛrɛ fɛn min ni a bɛ ye a jiracogow ani a yecogow fɛ. que ce soit au cours de sa dernière tournée de contact dans la boucle du Niger, précisément à Ansongo, que le président du gouvernement
fanga ɲɛmɔgɔ a ka taama laban senfɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni kɔrɔnfɛla o mɔgɔw ye n'o ye ba jeliba bɛ yɔrɔ minnu cɛci o mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya na an sango mara kɔnɔna na est formulé pour la première fois cette vérité. Fanga ɲɛmɔgɔ o kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye a ka nin tiɲɛ k'i da maga la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Sous sa forme civile doit désormais s'imposer comme un axiome à l'esprit de tous ceux qui exercent quelque responsabilité dans notre État. O tagabolo kura min filɛ o ye o bɛna ka na sigi sen kan bɛn kɔnɔna na mɔgɔw hakili la mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ yen k'a fɔ ko jɔyɔrɔ bɛ olu la an ka jamana kɔnɔna na fanga kɔnɔna na. À savoir qu'au Mali, il n'y a pas, il ne saurait y avoir de solution standard. K'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛɛrɛ de bɛ yen ni ko tɛ ɲɛ min fana kɔ o fɛɛrɛ kelen fana tɛ yen. Je ne suis pas de ceux qui pensent que le bonheur du peuple se fait uniquement à coup de textes et d'institutions. Ne tɛ mɔgɔw cɛma mɔgɔ minnu ni olu b'a miiri ko jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ko o bɛ kɛ ni jagoya ye ani ka kow karaba lasigi mɔgɔw kunna o tɛ ne miirinata ye. Mais ma conviction profonde. Nka ne dalen bɛ min na k'a kɔnɔ dunya. Et que la loi numéro 60. O de ye k'a fɔ sariya kisɛ min bɛ yen ni o nimero ye 60 ye. Min taara san 1960 ani 60 o wasiwara kalo ni o ye san kalo 6nan o tile 7nan don ye. Portant organisation des régions en République du Mali. Ni o sariya kisɛ bɛ kuma Mali a labɛn cogo la ka a kɛ kafobolow ye n'o ye région ye. Constitue un instrument hardi qui si une certaine pratique ne le vide de sa substance. O ye baarakɛminɛ barikama kologɛlɛn de ye. Fo ni a kɛra k'a fɔ dabɔn kama kɛwalew minnu ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka a bɔ a minɛn kɔnɔ. Doit aider à résoudre de façon harmonieuse les problèmes complexes qui nous enserrent de toutes parts. O tagabolo kura o ka kan ka kɛ sababu ye ka dɛmɛni kɛ ka bɛrɛ bɛnni kɛ ka ɲɛsin gɛlɛyaw ma minnu ni olu bɛ ka an lakoli ka bɔ fan bɛɛ fɛ. Et qu'il nous faut résoudre. D'abord pour nous-mêmes. Min bɛ a ɲini an fɛ fɔlɔ an yɛrɛ kun ta fan fɛ. Et aussi pour le reste de l'Afrique. Ani farafina fana ta fan fɛ. Qui nous ne pouvons l'oublier à les regards tournés vers nous. O min n'an man kan ka ɲinɛ k'a fɔ ko farafina bɛɛ lajɛlen de ka ɲɛkuntilenna yɛlɛmalen don ka ɲɛsin anw ma. C'est peut-être là qu'il faut que je m'adresse à tous les responsables de la région. Lala ni ye kɛnɛ min n'an ka kan ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma kafobolo kɔnɔ ɲɛmɔgɔw ni o ye région ɲɛmɔgɔw ye. Réunis aujourd'hui pour la circonstance. Olu minnu faralen don ɲɔgɔn kan bi nin koɲɛ in kosɔn. Pour leur dire. K'a fɔ u ye ko. Que la décentralisation que nous inaugurons aujourd'hui. Mara cɛbɔli min ni an bɛ k'o kurunbɔkarili kɛ bi. Ouvre pour nous tous une nouvelle ère de responsabilités accrues. O bɛ dakura de yɛlɛ an bɛɛ kelen kelen ye dakura min ni bɛɛ lajɛlen ni I jɔyɔrɔ don jɔyɔrɔ min ni o ka bon ni dɔ faralen don o kan. Le moment est donc venu pour nous. O la wagati sera an bɛɛ kelen kelen ta fan fɛ. De nous armer à nouveau de forces nouvelles. Ko an ka labɛnw olu kɛ kura ye. Pour assumer avec le maximum d'efficience des nouvelles responsabilités. Walasa baara kura min kalifalen bɛ an ma. An ka se ka o baara kuraw ka o kɛ ka tɔnɔba de sɔrɔ o la. Nous sommes en train de vérifier par notre pratique de tous les jours. An bɛ a la ka larawulili kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka don o don kɛtaw olu la. Que l'indépendance comme la liberté n'ont d'autre signification que la responsabilité. Yɛrɛma hɔrɔnya o ta fan fɛ I n'a fɔ kanabila ta fan fɛ wa kɔrɔ wɛrɛ tɛ olu la fo ni a kɛra ka I jɔyɔrɔ fa ye. Oui. Awɔ. Il nous faut cultiver partout le goût de la responsabilité. Wa fan bɛɛ lajɛlen fɛ jɔyɔrɔ fali miirinan ani a baara fo o de ka kɛ an na fo an ka ɲɔgɔn dege o de la. Depuis les comités de village et de fraction. Ka a daminɛ kulu minnu ni o bɛ dugu koɲɛw ɲɛnabɔli kofɔ ani bugudaw koɲɛw ɲɛnabɔli kofɔ ka daminɛ olu bɛɛ la. Les conseils de village et de fraction. Kana a se dugutigi ladilikɛlaw olu ma ani buguda bolofaraw olu marabolo ɲɛnabɔlaw. Jusqu'au bureau politique national et au conseil de gouvernement. Fo kana se parti yɛrɛ o ɲɛmɔgɔyaso ma kana se fɔ fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso ma. Les Maliens doivent courageusement prendre en main les charges qui leur incombent dans le gouvernement de leur pays. Malikaw olu ka kan ka u jɔyɔrɔ fa jɔyɔrɔ min ye u ta ye u ka jamana fanga kɔnɔna na.
C'est d'ailleurs là que résident incontestablement les avantages de la décentralisation. Wa o yɔrɔ yɛrɛ la fɛnɛ nafaw be yen nafa minnu ni olu bɛ sɔrɔ mara cɛbɔli la sɔsɔli tɛ min na ɲɔgɔn samasamali tɛ min na Qui, en multipliant les responsabilités, donne aux initiatives l'occasion de se manifester. ni a kɛra k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara baarakɛtaw ani jɔyɔrɔw hakɛ kan o bɛ kɛ sababu ye ka cogo di ŋaniyaw ma ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen ka da kɛnɛ kan u ka jira En tout cas, a mana bɔ da o da fɛ chacun de vous peut être d'ores et déjà assuré a bɛ se ka jɛya kaban bɛɛ kelen kelen ma ko que le gouverneur de la région n'oubliera jamais ko kafobolo maraba ni o ye guvɛrnɛri ye ko tɛnana ɲinɛ abada que son rôle est de surveillance, ko jɔyɔrɔ min bɛ a la ko o de ye ka kɔlɔsili kɛ ka jateminɛ kɛ de coordination, jɔyɔrɔ min bɛ a la o ye ka toni de kɛ ka kow bɛrɛbɛn d'animation et de liaison. ka laɲagali kɛ ani ka mɔgɔw sɔgɔ ɲɔgɔn na ka kuluw sɔgɔ ɲɔgɔn na Il ne perdra jamais de vue qu'il est lui-même le produit d'une pensée de décentralisation. a tɛnana ɲinɛ abada k'a fɔ ko ale yɛrɛkun de bɔra hakilijagabɔ kɔnɔna na min bɛ tali kɛ mara cɛbɔli la Et se gardera bien au niveau de la région et tomber dans les défauts toujours tentants de la centralisation. wa a n'a yɛrɛ kɔlɔsi ka a ɲɛ kafobolo kɔnɔna na ni o ye region ye walisa a kana na bin tagabolo la tagabolo kɔrɔlen min tun bɛ yen ni o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ jamana ɲɛmɔgɔyaso la a n'a yɛrɛ kɔlɔsi o tagabolo ma D'ailleurs, dans ces fonctions nouvelles, o yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ a ka baara kuraw kɔnɔna na pour réunir quelques chances de succès, walisa ka sabatili garisɛgɛ dama damaw ka olu fara ɲɔgɔn kan il n'aura qu'à se rappeler la méthode pleine de doigté et de discrétion kɛcogo min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ tilennenya la ani ka kow kɛ sutura la marabaga n'o ye guvɛrnɛri ye a na o fara a bolo la employée depuis 4 ans, a bɛ baara la kabini a bɛ san 4 bɔ avec tant de bonheur sur la masse générale de notre pays, par notre ministre de l'Intérieur, qui, ni danbe kow caaman ye ani nafa caaman ye an ka jamana kow kun kan an ka minisiri fɛ min ka baara ɲɛsin jamana kɔnɔna kow ɲɛnabɔli ma n ko ten chacun de vous le sait, aw bɛɛ kelen kelen bɛ o dɔn n'a pas attendu la cérémonie d'aujourd'hui bi lajɛ sigili sen kan a m'o makɔnɔ pour savoir qu'en administration, walisa ka a dɔn k'a fɔ ko forobaca ta fan fɛ c'est l'organisme local, ale ye sigida cakɛda de ye en contact permanent avec les réalités de tout genre, o min ni o bɛ lahalayaw bɛɛ lajɛlen kalama et l'organe compétent des droits communs. ale ye kulu min ni a b'a ka baaraw ɲɛ dɔn min bɛ mɔgɔw ka hakɛkow olu kun kan La méthode contraire aboutissant inévitablement au gâchis, kɛcogo wɛrɛ min bɛ yen ni o ni nin ti bɛn o bɛ na ni tiɲɛni de ye sinon à l'irresponsabilité généralisée. wa o bɛ laban fɛn min fana na o ye bɛɛ kɛlen ye ka i jɔyɔrɔ labila ten pelenge ten Voilà, mesdames et messieurs, a filɛ nin ye n balimakɛw ani n balimamusow les quelques réflexions que j'ai cru soumettre à votre méditation ninnu ye hakili jagabɔw dama damaw ye n ye min ta k'o da aw ɲɛkɔrɔ aw ka miiri o kan en réponse aux paroles que monsieur le ministre de l'Intérieur vient de prononcer. k'o kɛ jaabiw ye kuma o kun kan kuma minnu ni o nana ka na fɔ an balimakɛ minisiri fɛ min ka baara ɲɛsin jamana kɔnɔna kow ɲɛnabɔli ma a ka laseli kɔnɔ Au nom du bureau politique national, parti ɲɛmɔgɔyaso o tɔgɔ la qui, par ses solennités, o min a ka kɛwalew olu fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a voulu marquer toute l'importance qu'il attache à l'institution des régions o min ye a jira k'a fɔ ko ka kafobolow n'o ye regionw ye ko ka olu sigi ko de nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ dans l'évolution future de notre pays, ka a ɲɛsin an ka jamana a don nataw yiriwali ma a bɔli ma a yɛrɛ la vers les objectifs fixés par le congrès désormais historique de septembre 60. ka ɲɛsin kuntilennaw ma kuntilenna minnu ni olu nana ka na sigi an ka kunnajɛ fɛ n'an ko ma ko kɔngɛrɛ min ni o na to dɔfɔ kɔnɔna na n'o nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1960 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9nan ye En terminant, ka kuma kuncɛ nous ne pouvons que dire notre foi en l'avenir de notre pays. an tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ fɔɔ ka an ka limaniya jira ka a ɲɛsin an ka jamana siniɲɛsigi ma Qui, sous la direction éclairée de l'Union soudanaise, o limaniya min ni o bɛ sɔrɔ ɲɛmɔgɔya jɛlen kɔnɔna na min bɛ parti ɲɛmɔgɔyaso ko fɔ dont les dirigeants ont tous un long passé de lutte désintéressée,
a ɲɛmɔgɔ minnu fana dɔfɔ kɔnɔna na ni olu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw kɛ ka taa sɔrɔ u ma yɛrɛ nafa ɲini kɛ. Ira toujours de l'avant. Olu nata ɲɛfɛ tuma bɛɛ lajɛlen na. Et jouera un rôle décisif dans l'unité africaine. Wa u n'a jɔyɔrɔ belebele fana ta farafinna ka kelenya waleyali la. Qui, dans la conjoncture mondiale actuelle, hali k'a sɔrɔ k'a fɔ ko gɛlɛyaba o bɛ diɲɛ kɔnɔ nin wagati in na. Demeure la tâche étant essentielle de tous les Africains animés d'idéal. Farafinna ka kelenya o ye farafindenw bɛɛ lajɛlen ka laɲini sɛbɛma de ye bi. Et pour lesquels le combat continuera. O min fana kosɔn kɛlɛ nata ɲɛfɛ wulikajɔ nata ɲɛfɛ. Tant que l'Afrique ne sera pas libérée de l'impérialisme. Ni farafinna kɔni ma hɔrɔnya ka bɔ wurunɛya jugu ka bɔ jɔnya fanga la. Qui, sous un visage nouveau, tente de maintenir les Africains dans une voie de développement économique. N'a kɛra k'a fɔ ko ɲɛdan kura bɛ yen ko o de bɛna farafindenw ka olu minɛ bolo kelen na sira kan sira min ni o bɛ yiriwali kofɔ sɔrɔta fan fɛ. Qui ailleurs, nous le savons, n'a rien résolu du tout. An b'a dɔn k'a fɔ ko olu ma se ka foyi den kelen de ɲɛnabɔ. Tout le monde voit au contraire devant quels problèmes angoissants de survie ce régime a placé la civilisation millénaire des hommes. Kɔnɔnafili gɛlɛya min bɛ yen min bɛ tali kɛ ɲɛnɛmaya la adamadenw ka san 1000 kodɔn jɔnya kɛra sababu ye cogo min na ka o tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dans la gigantesque lutte engagée pour l'avènement d'un monde de fraternité et de lumière. Kɛlɛ belebele min ni o sigilen don sen kan ni o dabɔ kun ye walasa diɲɛ tagabolo ka sigi sen kan min bɛ badenya ani jɛlenya kofɔ. L'Union soudanaise a opté sans équivoque aucune. Union soudanaise RDA ale bɛ ka seko damayira bɛɛ kɛ siga kisɛ kelen t'a la. Aussi, je termine en criant bien haut. Vive l'Union soudanaise. Ka kuma kuncɛ nin de ka k'a fɔ ka i kan kɔrɔta ni a ye ko Union soudanaise RDA n'o ye parti ɲɛmɔgɔyaso ye k'o ka ɲɛnɛmaya. Vive le Mali, notre chère patrie retrouvée. Mali jamana n'o ye an faso ye min sɔrɔlen don ko kura o ka ɲɛnɛmaya. Vive le noble et juste combat engagé par l'Union soudanaise. Union soudanaise a ye kɛlɛ senuma min sigi sen kan o kɛlɛ ka ɲɛnɛmaya. Pour l'indépendance réelle de l'Afrique et de son unité. Walasa farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya lakika a n'a ka kelenya lakika o ka sabati. Lamɛnbaw an bɛ aw fo ka aw ko ɲuman dɔn ka baro in lase aw ma baara bokum nin kun ye Bakara Jalo Gao gouverneur fɔlɔfɔlɔ an b'a fɔ ten décentralisation min kɛra 1961 Bakara Jalo de kɛra Gao gouverneur fɔlɔfɔlɔ ye min sigira Mamadou Madera Keita ale fɛ Union soudanaise RDA o tɔgɔ la ani ministre de l'intérieur kun don ale de nana Bakara Jalo sigi a n'a ka délégation an bɛ aw fo an b'a waleɲuman dɔn aw k'an bɛn.